Bi kari octobre kalo kile mugan kononto samba fla ani mugan saba anga foli be aw bela jele amunu sogole me mi fa communication jabarina ni wakati na amba fo aw ye ko ni aw ka dokokun kunafoni wakati sele alamsado octobre kalo kile mugan woro samba fla ani mugan saba gawkaw fe mi ye an ka finitigilakaw ye u ye tɛgɛ kɛ banbanci wale tigilamɔgɔ ma 30 ɲɔgɔnna la min ye u ka bolimafɛnw ye ni an ko ma ko pick-up u ye olu caman tiɲɛ wa fo ka taga se maramafɛn jugu caman u ye tɛgɛ kɛ olu la o don kelen fana la lerekaw fe ala ni an ka finitigilakaw ka wulikajɔ sababuya la u ye tɛgɛ kɛ banbanci wale ma 12 ɲɔgɔnna la fo ka taga se min ye u ka bolimafɛn sen fila ni o ye motow ye u ye olu minɛ u la ani fana min ye maramafɛn jugu caman u ye tɛgɛ kɛ olu la ka a kuncɛ jumadon octobre kalo kile 27 san 2023 ɲɔnɔkaw fe nɔ min ye an ka finitigilakaw ye u ye tɛgɛ kɛ banbanci wale tigilamɔgɔ ma 2 la ka u ka ɲɛmɔgɔ ma 1 u ye o minɛ fo ka taga se moto 2 ani min ye kunnafoni bɛ di ni minan minnu ye u ye tɛgɛ kɛ o maramafɛnw fana caman na an bɛ an ka finitigilakaw fo u ka wulikajɔ la wa an b'a ɲini an dabama fɛ halisa ka an ka finitigilakaw dɛmɛ u ka baara in kɔnɔna la yaasa u bɛ se ka banbanci wale kɛlɛ cogoya min na ka bɔ an ka ba maliba kɔnɔna la tɛnɛndon octobre kalo kile 23 san 2023 min ye finitigilakaw ka ɲɛmɔgɔ ye n'an b'a fɔ a ma ko chef d'état-major général des armées ni o ye général de division Umar Jara ye ale wulila ka taa min y'an ka finitigilakaw ka kunnafoni di soba min bɛ yen n'an b'a fɔ o la nanzarakan na ko direction des transmissions et des télécommunications et de l'information des armées ale wulila ka taa olu fe yen nɔ yaasa ka taa i ɲɛda u kan ka sababuya kɛ u bɛ ka so dɔw jɔ o yɔrɔ nin na yaasa min ye an ka kunnafonidila ninnu ye u ka baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogoya min na wa o dɔrɔn fana tɛ u kelen bɛ ka min ye sira labɛnni u ka cour kɔnɔnaw la u kelen bɛ ka o kow fana boloda yaasa u bɛ se ka u ka bolimafɛnw fana boli lakana ani basigi kɔnɔna la cogoya min na ka o fana bɔlen kɔ min ye u ka baara yɔrɔ in yɛrɛ da ye u kelen bɛ ka espace vert dɔ labɛn yaasa min ye anw civiliw ye na o ye anw fasodenw ye an bɛ se ka taa an ka photo ta yen cogoya min na ani fana ka kɛ sababu ye min ye an ni an ka finitigilakaw ye an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu gɛrɛɲɔgɔnya bɛ se ka na an ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na o hakilina de kɔnɔna la u kelen bɛ ka nin baara in bɛɛ lajɛlen boloda wa u ye a yira fana ko u bɛ ka yɔrɔ kura min jɔ nin yɔrɔ nin na ko u bɛna u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na yaasa ka dabɔ a la da min bɛ surunya gidɔrɔn da la yaasa min ye mɔgɔw n'u bolofɛnw u bɛ se ka olu lakana cogoya min na ani min fana ye an ka finitigilaka minnu bɛ yen n'an b'a fɔ olu ma ko gardiw u bɛna bɔda kɛ olu fana fanfɛla la yaasa min ye halisa mɔgɔw n'u bolofɛnw o bɛ se ka lakana cogoya min na n'an bɔra ye min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye u ye a yira terrain baarakɛlaw la ko min ye u ka sarawariw ye ko ni ala sɔnna ma u bɛna u seko ni u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa u bɛ se ka u ka sarawariw sɔrɔ cogoya min na wagati kofɔlen kɔnɔna la wa ko u bɛna u seko ani u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa min ye terrain baarakɛyɔrɔ yɛrɛ ani terrain boliyɔrɔ a bɛ se ka dilan ka ɲɛ cogoya min na u ka se ka u ka baara kɛ ka sɔrɔ u ma dekun u ma tɔɔrɔ o b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na nin wagati in na min ye Niger finitigilakaw ye u ye tɛgɛ kɛ banbanci wale maa 3 la ani fana ka maa 32 ni o ye banbanci wale tigilamɔgɔw ye u ye olu fana minɛ dɔgɔkun tɛmɛnen o kɔfɛ min ye u ka maramafɛnw ye fo ka taga se mugujuguw ma u ye olu minɛ u la wa min ye dɔrɔgu fana caman u ye olu minɛ fo ka taga se banbanci wale tigilamɔgɔw kun kelen bɛ ka mɔgɔw ka bagan minnu minɛ u ye olu fana minɛ octobre kalo tile 16 ka taa bila a tile 22 la an bɛ taa lamɛrikɛkaw fɛ yen alamisadon octobre kalo tile 26 san 2023 min ye l'Amérique secrétaire d'état adjoint ye ni ale ɲɛsinnen bɛ farafina gun
jamanaw ko ɲɛnabɔli ma ni ale madame Moli fɛ yen. Ale ye a yira lasigi dɔ senfɛ bɔlɔlɔ siraw kan ni Niger kunnafonidilaw ye ko tiɲɛ yɛrɛ la min ye l'Amérique ye ko u sɔnna a ma ko min ye président Bazoum ye ni o ye Mohamed Bazoum ye ko ale bɔra fanga la ko nin a y'a yira ko finitigilakaw de bɛ ka Niger mara nin wagati in na ani a ye a jija k'a fɔ Niger jamanadenw ɲɛna ko u ka u bolo di olu ma ni o ye olu l'Américains ye fo ka taga se CEDEAO ma ko yaasa min ye démocratie ye u bɛ se ka segin ka na ni o de ye ka kala ta ka jamanakuntigi kura sigi. A ye a fɔ ko a sera ten ko min ye Niger jamanadenw ye ko u k'u bolo di olu ma ko yaasa olu n'u bɛ se ka baara kɛ cogoya min na. Sabula fana a ye a yira ko kabini ni juillet kalo tile 26 san 2023 min ye fanga dafiri min kɛra Nigerkaw fɛ yen nɔ a y'a yira ko min ye États-Unis d'Amérique ye ko u tun ma da a la tiɲɛ yɛrɛ la ko président Bazoum ka fanga binna ko nka ko octobre kalo tile 10 san 2023 ko ala ni tiɲɛ na ko olu ka jamana dara a la ko min ye Niger ye ko a maralen bɛ finitigilakaw de fɛ. O kɛra sababu ye u ye u ka dɛmɛ dɔw bɛ yen nɔ Nigerkaw u kun kelen bɛ ka minnu ɲɛsin u ma ka olu bɔ a ma nka a ye a yira k'ale k'a sɔrɔ ko u ye o dɛmɛw bɔ a ma ko Niger jamanadenw m'a min olu m'a bɔn ko u kɔni bɛ ka u seko n'u damayira kɛ yaasa ka dɛmɛ lase u ma ko nka ko a bɛ welewelemada kɛ u ka tɛgɛ di olu ma ani CEDEAO ma yaasa u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo cogoya min na. O b'an segin ka na an ka ban Maliba kɔnɔna la yan nɔ. Alamisadon octobre kalo tile 12 san 2023 min ye Sirakɔrɔ Mɛgɛtana finitigilakaw ye u ye tɛgɛ kɛ binganikɛla maa 3 la ni olu bɛɛ lajɛlen tun ye musow ye ka sababuya kɛ ko u tun bɛ taa mɔgɔw ŋanamu ka u ka fɛnw suɲɛ. O muso 3 ninnu tɔgɔ dɔ ye Dili ye ale bɛ san 17 la. Ayise ale sisan bɛ taa i jɔ san 34 na ani denmisɛnnin fitinin ni ale sisan bɛ taa i jɔ san 10 na. U kun tɛ dɔwɛrɛ kɛ u kun bɛ taa maaw de ka butiki kɔnɔ min ye Dili ani Ayise ye olu tun bɛ feerekɛla bila kuma la min ye denmisɛnnin fitinin ye ale tun bɛ a jija ka fɛnw suɲɛ ka taga ni a ye i n'a fɔ maaw ka damakasi bonyara cogoya min na an ka finitigilakaw yɔrɔ u ye u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ka tɛgɛ kɛ ni muso ninnu na nin wagati in na u bɛ min ye commune 6 procureur ɲɛkɔrɔla la u bɛna kiiri tigɛ u kan. An bɛna an ka kunnafoni kuncɛ ni dusumakasa kunnafoni dɔ ye min ye Bamakɔ bɛɛ lajɛlen bɛɛ dusuma kasalen don ka sababuya kɛ tarata don octobre kalo tile 24 san 2023 min ye Medina Kura dugutigi ye ni ale tun ye Bamakɔ dugutigiw bɛɛ lajɛlen ka ko ɲɛnabɔbaga ye ni ale ye Bamusa Ture ye. Ala ye ale ka kalifa minɛ a la ka sababuya kɛ bana kungurunin an b'a fɔ ko Ala ka hinɛ a la Ala ka yen fisaya ma ni yan ye. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an bɛ an ka dibila baara kɛbagaw fo ka sababuya kɛ olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara in kɔnɔna la. Ni Ala ma aw ni ne ka jɔnya jɔn an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kari wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la. Shukran.